burusi kono ni almati banana ni jokina doron suna samandere ni doron ka jika ka kala ni hani jeli wo hanna wo benimbo ni samandere ni kala sekata do fo ka kala ble voilà abi ñogo mine wallahi kunata yen ñon tamatay adama to mina kelle kono no joli musuka bana shidomali infection do ko sabe leminengo awo musuka yire mine bambali itchep sekata tamara awo bi yire mine ka yire mine awo ni musuri ni kuru keleni to bi doron ka leminengo kono dimino voilà kono na joli yo bale pe ni mi faye aya aye bajide ambani doya prosika ko mo kongo ka korobo voilà ayayo ni kelen bi bana tan wolo fla de billahi kunate wallahi ya fo yoro chama ni kolo chibi almadina ni kolo chi fura ke dese ni kolo chi fura de skay bajide cewte nyonje chibi do soro wallahi singuru ba dimi ani kofasa abi man ko bawla ni mo ko la ka ba wallahi abolu soro ibi je do to so be do wona nyeti soro asron de mako la médicament traditionnel et puis ça y a mis aussi wallahi majide adafala nyaga mutala de sigile me Canada de awa donc ni canadien do ya ni ba faka kono na bana be fura ke mbi nyana mini wo mbi tandu ibita ni ya kota do ala mo da no kenen wallahi kabisinga kagante ni ya da bi no kenen ani no kenen ibu so ka son o sira wore ani semu fule kunate aburu kurukele ne bi hakli twala de ni eta bana ka taru ni bamso dunya ni che wala ni ale ay ni ngoni meddo kalama ka kula de bamso de sekuru dimlendo awa wallahi amen okuma kare atu na abe kala yego odo de ninde ale no ye koi wallahi